Bi juma ye marsi kalo kile 7 san 2025 amunu sogoleno Mali kunnafoni na shu ani kile an ka foli baw bɛɛ lajɛlen aw bisimila Mali kunnafoni kɔnɔna na bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna ka sanga na an ka lakana tigilamɔgɔ ka kunnafoniya kɔnɔna ye an bɛ taa Tɔnbɔkutu marabolo la a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni binganni wale tigilama maa 8 ni olu yɛrɛ bɛ jɛkulu la jɛkulu min ni ale bɛ wele ko Front de Libération Azawadi olu maaw olu bɔla ka na u ka marifa ko o yɛrɛ kɔni bila o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni binganni wale tigilamɔgɔ ni fɛn min yɛrɛ kɔni kɛlɛkɛminɛn caman o yɛrɛ kɔni kun b'u bolo u yɛrɛ natɔla u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni pick-up den 2 fɛnɛ o yɛrɛ kɔni kun b'u bolo u yɛrɛ kɔni bisimila la Tɔnbɔkutu marabolo ɲɛmaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Tɔnbɔkutu finitigilakaw ka ɲɛmaw fɛ. Sini sibiri marsi kalo kile 8 san 2025 a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni Ghana jamana ɲɛmɔgɔ Joe Dramani Mahama ale kan ka akunda an ka ba Maliba ale kan kana bɔ a bara ɲɔgɔn na an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Général d'Armée Assimi Goïta a yirala k'a fɔ kabi ale yɛrɛ kɔni kun sigila fanga la ni yɛrɛ kɔni kun bɛna bɛn a nako fɔlɔ ma an ka ba Maliba kɔnɔna na. Ministri min ni ale ka baara bɛnnen no an ka tungarakɛw ka ko ɲɛnɛbɔla Musa Aga Atayɛrɛ a yirala k'a fɔ an ka camancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Général d'Armée Assimi Goïta ale yɛrɛ kɔni bɔla k'a ci Mauritanie jamana na min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ni ale taara bɔla o yɛrɛ kɔni kɛ Mauritanie a jamana ɲɛmɔgɔ la ka sanga ni malien den minnu ni olu dagayɔrɔ bɛnnen no Mauritanie ma u ka lakana tigilamɔgɔ b'a la ka tɔɔrɔ min ko o yɛrɛ kɔni ta k'o sɛgɛrɛ walasa u bɛ se k'u kun dɔ cogoya min na u bɛ se ka kuma ɲɔgɔnw kɛ ka dankari ko o kɛ o ko in na cogoya min na. Ameta Gokini ale be Mali ale ni Mauritanie frontière la ni abe nyere cercle fɛ a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni marabolo ko fɔta in ma yo olu yɛrɛ kɔni bɔlen no ka sira o yɛrɛ kɔni tigɛ Mauritanie kaw la walasa u kana don an ka jamana kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni ka sira tigɛli yɛrɛ kɔni kunba ye o de malien den minnu ni olu sigilen no Mauritanie jamana kan olu yɛrɛ kɔni bɛ ka gɛlɛya min sɔrɔ o de kunba yɛrɛ kɔni u ka sira tigɛ. Alisa ameto Mali ale ni Mauritanie ka kunnafoniyaw kɔnɔna na malien den minnu ni olu sigiyɔrɔ bɛnnen no Mauritanie ma ani u ka jɛkulu minnu bɛ Mauritanie a yirala k'a fɔ olu bɛna ɲɔgɔn dalajɛ dɔw boloda ka meeting ba ko o yɛrɛ kɔni kɛ ni ala ye marsi kalo tile 10 yirana san 2025 kɔnɔna na nɛgɛ kanɲɛ 10 waati ambassade de Mali min ni ale bɛ Mauritanie jamana kɔnɔna na ale dala u ka ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kunba ye min ye o de tɔɔrɔ min bɛ malien denw ka Mauritanie jamana kɔnɔna na ko o yɛrɛ kɔni sɛbɛntiya. Ameta kuchalakaw olu feno ka sangani 8 marsi okum konna a yirala k'a fɔ o labɛnw yɛrɛ kɔni sigilen no Senga Kucala marabolo ale kɔnɔna na ni a yirala k'a fɔ ɲinɛta o yɛrɛ kɔni bɛna bɛn a yɛrɛ kɔni 31 journée internationale ma o hukumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ an ka premier ministre ale yɛrɛ kɔni kan ka akunda Kucala ka sibiri don marsi kalo tile 8 san 2025 kɔnɔna na ka taa fɛn min yɛrɛ kɔni u ka vestibule ni o ye ladala kumaw olu yɛrɛ kɔni bɛ fɔ yɔrɔ min na o yɛrɛ kɔni birikiden fɔlɔ dalen o yɛrɛ fɛnɛ tɛmɛnen kɔfɛ o y'a yira k'a fɔ ɲɛnajɛba o yɛrɛ kɔni sigilen no Senga ni don ko fɔta in ale kɔnɔna na i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni défilé ye min yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni bɛna bɔ malien denw olu yɔrɔ ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni Burkinabé ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni Nigérien ka sangani kɛnɛya ko kunkan ko ye a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni pharmacien ka syndicat ye ale bɔla ka kunnafoniya jɛnsɛn u y'a yira k'a fɔ ni ala ye marsi kalo tile 20 yirana san 2025 kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɛna ɲɔngiri ko o yɛrɛ kɔni kɛ amoko la ka sababuya kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni olu ka hakɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka juru o yɛrɛ kɔni bɛ eta la u y'a yira k'a fɔ ni i yɛrɛ kɔni tala ka taa i ka wari ko o yɛrɛ kɔni bɔ amo la fan dɔ o yɛrɛ kɔni ye fɛn min yɛrɛ kɔni pharmacien jɛkulu olu ta kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka syndicat ale ta o hukumu de kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɛna ɲɔngiri kɛ baara in na ka sababuya ko o y'a yira k'a fɔ u yɛrɛ kɔni ka juru o yɛrɛ kɔni bɛ jamana fɛ min yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ miliyari caman o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la. Alisa an bɛ to 8 marsi ale hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni formation ye ale ni fɛn min yɛrɛ kɔni kalandege ni baaradege yɛrɛ kɔni cogo ye olu yɛrɛ kɔni caman sigilen no Senga an ka faba kɔnɔna na ka sanga ni 8 marsi hukumu kɔnɔna ye ka musolakaw ko olu yɛrɛ kɔni ladege fɛn min yɛrɛ kɔni baara caman kɛcogo ye ale ni u nafa ye min ye an ka jamana kɔnɔna na ani u ka dusumakasi u bɛ se ko olu yira cogo min na ani u ni hakɛya min ka kan.
ka sangani anga fangati la moko ka kunnafoniya kɔnɔ a yirala ka fɔ kunu alamsado mars kalo kile 6 san 2025 fɛn yɛrɛ kɔni anga fangati la moko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre de la décentralisation territoriale ale ɲɛma olu yɛrɛ kɔni bɔla ka fɛn yɛrɛ kɔni vice président de la badi ale yɛrɛ kɔni bisimila anga jamana kɔnɔna na min yɛrɛ kɔni kɔnɔna n'a yirala ka fɔ bolodi ɲɔgɔnma o yɛrɛ kɔni be olu ni anga jamana ni ɲɔgɔn cɛ kuma ɲɔgɔn yɛrɛ kɔni tɛmɛna ko min ka sa o de bara ɲɔgɔn me badi ale ni anga jamana ni ɲɔgɔn cɛ o tɔ be se ka sinsin cogoya min na kasangani bololo sira ale kunnafoniyaw kɔnɔna ye an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka bololo siraw ye olu yɛrɛ kɔni ɲagaminen don kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tiktok ni ale yɛrɛ kɔni kɔnɔna na maa caman bɛ bɔ ka ɲɔgɔn dɔgɔya ka ɲɔgɔn danbe ko o bɔ la o hokumu de kɔnɔna na a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni an ka kiiri tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni bɔla ka wele ko o yɛrɛ kɔni bila an ka artiste damadɔ ma i n'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Bigini Bagaga ye Mariam Ba ale ni Safi Jabate walasa ka taa kuma ɲɔgɔnya ko o kɛ n'u ye ka sababuya kɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ni ma ko fɔta ninnu ka fɔ n'u ye olu yɛrɛ kɔni bɛ bɔ ka ɲɔgɔn danbe bɔ ɲɔgɔn na ka ɲɔgɔn dɔgɔya bɔlɔlɔ siraw sanfɛ min yɛrɛ kɔni bɛ an ka jamana ale danbe bɔ la o hokumu de kɔnɔna na an ka kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni wele bulon ka taa kangalimadakiw ye kangalimadaw olu yɛrɛ kɔni kɔfɛ a yirala k'a fɔ ni maa saba ninnu u yɛrɛ kɔni segila ka na so an bɛ taa jire marabolo la a yirala k'a fɔ arabadon marisi kalo tile 5 san 2025 kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye sifinaka musoman dɔ ye ale bɔnɛna Aminina ka sababuya kɛ siraba kasara ye seereya olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye ni musolakan ye ka kelen to motoboli la ko a yɛrɛ kɔni ka fini kɛrɛnkɛrɛnnenya la a ka langana ko o yɛrɛ kɔni dola moto chaîne na o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to a yɛrɛ kɔni bɔnɛna Aminina siraba kasara o yɛrɛ kɔni senfɛ o hokumu de kɔnɔna na an yɛrɛ kɔni bɛ wele ko o bila musolaka bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni sunkalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'i hakili to yɛrɛ la ka sababuya kɛ sunkalo kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni burumusidon o yɛrɛ kɔni bɛ caya kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna na burumusidon in ni a yɛrɛ kɔni bɛ mɔgɔ sutura a yɛrɛ fɛnɛ bɛ se ka kɛ sababu ye ka adamaden sata ko o bɔ a la an bɛ ala deli min bɔnɛna Aminina ala ka a dayɔrɔ sumaya kan an yɛrɛ ɲɛ kan ta don kɔnɔ kan an kisi gɛrɛgɛrɛ ma an bɛ taa kɔkan kibaru la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Burkina Faso a yirala k'a fɔ k'a daminɛ janvier kalo tile fɔlɔ la ka na décembre kalo tile 30 san 2024 san kelen ale kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni ye Burkina Faso ale jamanadenw ye olu bɔla ka sefa wari miliyari 175 ɲɔgɔn de k'o fara ɲɔgɔn kan ka ɲɛsin jamana ma walasa jamana ale yɛrɛ kɔni baara bɛ se ka sigi sen kan cogoya min na an bɛ taa Senegal a yirala k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye Senegali kiiri tigilamɔgɔw ye olu yɛrɛ kɔni wililen don u ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ale nɔfɛ a bɛ wagati damadɔ bɔ Macky Sall o hokumu de kɔnɔna na ni a yɛrɛ kɔni taara ka taa a kalifa don Marɔku jamana na a yirala k'a fɔ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ Marɔku jamana ale yɛrɛ kɔni ma kalifa in yɛrɛ kɔni ta en compte fɛn min yɛrɛ kɔni kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ni Senegali kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni bɛ Macky Sall kɔ u yɛrɛ kɔni kɛlen don ka a labila u ɲɛ halisa an bɛ to Senegali ale kunnafoniyaw kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Thiès a yirala k'a fɔ u ka sanfɛ kalanso denmisɛnnin dɔ bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinaka cɛman dɔ ale yɛrɛ kɔni n'a ɲɛmamuso ale bɔla ka kojuguba dɔ ko o yɛrɛ kɔni ta k'o sɛgɛrɛ u y'a yira k'a fɔ fɛn min yɛrɛ kɔni ye ni sifinaka cɛmannin ye a yɛrɛ kɔni bɔla ka a sunkuru ko o yɛrɛ kɔni ka photo jajugu yɛrɛ kɔni ta ani fɛn min yɛrɛ kɔni y'a ka video jajugu ye ko olu yɛrɛ kɔni caman ta o hokumu de kɔnɔna na ko a yɛrɛ kɔni kɛlen kɔ k'olu jajugu ninnu yɛrɛ kɔni ta a bɛ wagati damadɔ bɔ ko a yɛrɛ kɔni b'a la k'a fɔ ko ni a ma wari hakɛya dɔ d'a ma ko a yɛrɛ kɔni bɛ nin ja ninnu ko olu yɛrɛ kɔni jɛnsɛ bɔlɔlɔ siraw sanfɛ o hokumu de kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni a sunkuru ye sa ale yɛrɛ kɔni welela k'a ɲɛsin Thiès ale yɛrɛ kɔni lakana tigilamɔgɔ ma ka taa kunnafoniya in ka a yɛrɛ kɔni f'u ɲɛna n'u yɛrɛ kɔni bɔla ka nin sifinaka cɛman in ka a yɛrɛ bɛlɛnbɛlɛ fɔ ka taa a sɔrɔ u y'a yira k'a fɔ a yɛrɛ kɔni sɔrɔlen kɔ k'u y'a ka telefɔniw yɛrɛ kɔni lagɛ k'a sɔrɔ fɛn min yɛrɛ kɔni nin sunkuru yɛrɛ kɔni o yɛrɛ kɔni ja cɛjugu yɛrɛ kɔni baden b'a kun min yɛrɛ kɔni bɛ taa a yɛrɛ sɔrɔ ja 60 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la o hokumu de kɔnɔna na u bɔla ka tigɛ da ko o yɛrɛ kɔni kɛ ni sifinaka in kan walasa a yɛrɛ kɔni kana se ka bingani wale ko o ta ka ni musolaka in sɛgɛrɛ ni de tun bɛ dansigi kɛ bi kunnafoni na an ka foli b'an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan aw k'an bɛɛ sini ni Ala man ka jɔnya joona